Dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ko fɔ. N'aw bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ. An filɛbagaw foli ni tanu bi ka digi aw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ka bi yan fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ka da jira aw la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati in na. An bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye. N y'o de fɔ aw ɲɛna sanga ni wagati. Dankɔrɔba ko dama o de ka di aw ye. Bari buna adamaden ni boloden kɔni t'a ma sɔn k'i nɛgɛ. N'i kɛra dusukolotigi ye, i ye dankɔrɔba ye. Manifin n'i sɔnna ka kɛ dɔkɛla ye, i ye dankɔrɔba ye. O hukumu kɔnɔ bɛ dankɔrɔba kɛnɛ wulila ka maa dɔ sɛgɛrɛ maa min don a dɔnnen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Dɔ bɛ sin ka perese a fɔ sa ayi a tɛ fɔ ten i k'i hakili sigi bani. Ne y'a f'i ɲɛna Mali kunnafoni de don ko dankɔrɔba ko dɔrɔn de ka d'an ye. Maa min don a dɔnnen don Mali kɔnɔ ani Mali ko kan a bangena dugu min na o de ye Bamako ye nka a yɛrɛ faso o ye Samaɲana ye. Samaɲana n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ Badugu joliba fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bangena maa min fɛ Fayanfan o de ye Jeliba Kuyate ye. Bayanfan Bakumba Sumano. Nin bɛ jɔnni kɔfɛ aw ye Madame Ture Tɛnɛ Kuyate. Ala bi ta in tigɛ basi ye k'a nami dɔ tɛ dɛ. Ayiwa kanubaw Tɛnɛ Kuyate ale de bɛ an bolo an ka dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ bi. Maa min don a ye album kelen bɔ Ala y'o nɔgɔya ye. Single caman k'o fana nɔgɔya ye a y'o bɔ. Jatigiw fasa b'a la nisɔndiya dɔnkiliw b'a la a bɛɛ lajɛlen fara ni ɲɔgɔn kan nisɔndiya dɔnkili de don bari jatigi min fasa bɛ da o bɛ nisɔndiya jarabi dɔnkili bɛ da anw fana ye maa jarabilenw ko bɛ yen nɔ de o tuma an tɛ nin ko bila a daga kelen da la Tɛnɛ yɛrɛ bɛ an bolokɔrɔ. Tɛnɛ salamalekun. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kodi basi foyi t'e la? Basi foyi t'e la. Ala kana basi k'i la. Ndesani ngo Kuyatelaka ninnu ni ne y'u ye dɔrɔn ne bɛ se ka kontaan de. Wa dɔnkili min b'u bolo yɛrɛ ko jelitaw na numutaw na jɔntaw na aw bɛɛ ye Kuyate ye. Ala ok Tɛnɛ an ye wele ka na an n'i ka jɛ ka ɲɔgɔn baro dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ foli jumɛn b'i bolo fɔlɔ yan'an ka don kɛnɛ kɔnɔ? Foli min bɛ ne bolo fɔlɔ n bɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fo n salamu aleykum foli min ka di Ala subahana wa taala ka tɛmɛ foli bɛɛ kan. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'o foli ye bɛɛ lajɛlen salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni n ye foli kɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye n bɛ seli Aminata den ni Abdulayi den kan n'o y'an kuntigi Mahamadu ye sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina wa ala ali sayidina Muhammadun. Donc n bɛ barika bila Ala subahana wa taala ka barika bila kanubaga ye n'o ye an kuntigi Mahamadu ye sallallahu alaihi wasallam. Kira ka Ala k'a nafa ni a barika. Amina ya rabi. O diyara an ye kosɛbɛ. Tɛnɛ maa bɛ bɔ fɛn dɔ la i tɛ k'a ye. An y'a ye bɔra jelicɛw la i bɔra jelimusow la mais mun de nana ni Tɛnɛ yɛrɛ ka jeliya ye? Bon min nana ni n ka jeliya ye i ye ɲininka o question na o diyara n ye. Sani n k'o question poser fɔlɔ n bɛ cameramanw fo ka animatrice yɛrɛ fo fɔlɔ. Foyi tɛ cameraman ta la ne dɔrɔn fo dɔrɔn cameraman ni technicien animatrice yɛrɛ fo fɔlɔ n'i y'a mɛn jeliw aw de b'an kɛ jeliw ye parce que ni wagati in na sisan aw kelen bɛ ka ne labɔ k'an sigi diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ ne la min man kan ne o bɛ ne ye min kan ka ne o bɛ ne ye donc aw yɛrɛ ni cɛsiri jeliw ka dɔɔni na hali bi ka dɔ fara an ka tɔgɔ ni an ka dawula n'an ka an ma se yɔrɔ min na k'an na se hali bi donc aw yɛrɛ fo la ka aw waleɲuman dɔw la donc i ye ɲininka ne ye dɔnkilida daminɛ cogoya min na ne wolola ka sɔrɔ dɔnkili b'an ka du kɔnɔ n wolola ka sɔrɔ dɔnkili b'an ka du kɔnɔ n fa ale tun bɛ fɔli sen 4 ɲɔgɔnna fo ka na se fɔli sen 5 la. A tun bɛ ŋɔniba fɔ a bɛ ŋɔnimusɛn fɔ a bɛ tamanba fɔ a bɛ tamanden fɔ a bɛ kuma fɛnɛ kɛ donc n baw olu tun bɛ dɔnkili da n'o ye Asa Danba ye ka n'o bila o ne Mancini Jabate ninnu olu tun bɛ dɔnkili da an ka so kɔnɔ donc n wolola ka sɔrɔ n fa b'o baara kɛ n baw b'o baara kɛ n kɔrɔw b'o baara kɛ Tata Bambo ale tɛ mɔgɔ dogolen Ala ma hinɛ n'a la a bɛ lahara so bi ani Dɛnɛyini Kuyate ani Maaw Kuyate ani Mamani Kuyate jelimuso dictionnaire donc a dogolen tɛ fan si fɛ donc n ye n sen da n kɔrɔw sen da ɲɔgɔn kan. Tabarikala o diyara an ye Tɛnɛ an b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ a lajɛ baara kanu bɛ k'a la mais i b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ dɔ de sennɔ yɛrɛ ta jɔn ni ne kɛra dɔnkilidala ye ne bɛ dɔnkili da fo ne ka tɛmɛ karisa la
ya faamuya wari kelen ni ne kɛra sɛnɛkɛla ye ne bɛ sɛnɛ kɛ fo ne ka tɛmɛ karisa i la ɲɔmasaya la e ka dɔnkilida e ye jɔn yɛrɛ di tigi ko nin dɔnkilida kan di du la tɛnɛ na ni tɛnɛ y'a kanu tɔ sinsin o ye ne kɔrɔw ye tabarikala o ye ne kɔrɔw ye donc ne tun bɛ fɛ ka kɛ Tata Bambo ye ka kɛ mamani ye k'an sen da olu sen da yɔrɔ la ala ko ko ɲɛ nɔgɔya ni na yarabi ni an ma fili an ma ɲina i bɛ a sira kan n'ala sɔnna tɛnɛ ka album awɔ dɔnkili joli de b'a la ne ka album dɔnkili 8 de b'a la dɔnkili 8 awɔ dɔnkili 6 stafurla dɔnkili 6 de b'a la a titiri kun ye jumɛn ye a titiri kun ye jeliya ye jeliya awɔ an ka dɔn ko tɛnɛ yɛrɛ de b'an bolo studio kɔnɔ awɔ an bɛ fɛ tɛnɛ ka ayiwa o kapelani fitini tɛnɛ ngo civilisation de sera ma dɔrɔn i y'a ye a bɛ se ka kuma faamuya ten yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ a ma gɛlɛya yɛrɛ awɔ an b'o ko kɛ cogo di sisan awɔ an b'o kapelani fitini kɛ sisan ka mɔgɔw warapele a banna dɛ ko kɔrɔninw na aw ma jali ye wa aw ma jali ye wa jaliba de aw ma jali ye wa jaliya ye jaliya kadi aw ma jali ye wa aw ma jali ye wa sini mori de aw ma jali ye wa jaliya ye jaliya kadi numunu yo ye jaliya kadi jaliya ye jaliya kadi garangelu yo ye jaliya kadi jaliya ye jaliya kadi alhamdulillahi arabil alamina tanto be masa alamiyenda kabari kabila alaye kabari kabila alana kiraye tene jeli bora jeli banjugu jankuyate la jeli banjugu jankuyate anana denga nani wolo kuyate la denga folo folo sini mori kuyate mamari kuyate chemogoba kuyate awolo la koda o lagare la jeli ba lagare de wolo la tene kuyate la ne jeli bora bula muso sabala kuyate la kabo sumono muso sabala kuyate la kabo jabate muso sabala kuyate la kabo damba muso sabala kuyate la aluma jeli ye wa ale jeli de file madamu Ture jeli muso dagantigi ne jeli wolola awa Ture ba ne jeli wolola Momedi Ture la suna ne Farida la aw ma jeli ye wa aw ma jeli ye wa jeli bade aw ma jeli ye wa jaliya ye jaliya kadi wala ye jeliya kadi wa anw ye jeliya ali k'a da Turelakaw ma parce que i b'a dɔn ne fɛnɛ ne bɛ Turelakaw de ka côté la olu bon nanga ko jaw la matigo do sinon nga jɔnw de do o bɛ ne ni olu ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a dɔn Turelakaw ayiwa nanga to ten tɛnɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka baro ye ali sisan nɔ tɛnɛ ka album bɔra kana se sisan ma tɛnɛ yalala Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wa yalala Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan tabarikala tɛnɛ album in bɔlen kɔfɛ gɛlɛyaw sɔrɔla la bon gɛlɛya sɔrɔla la komi nɔgɔya sɔrɔla la parce que fɛn bɛɛ fɔlɔ f'i ka gɛlɛya sɔrɔ la ni ma gɛlɛya sɔrɔ i ti nɔgɔya sɔrɔ i ti hɛrɛ sɔrɔ donc album in fɔlɔ gɛlɛya sɔrɔla la parce que ne yɛrɛ de ɲɛrɛ produit o kuma nɔgɔ voilà ne yɛrɛ de ɲɛrɛ produit parce que ɲani ka producteur sɔrɔ a gɛlɛyara mais n yɛrɛ ɲɛrɛ produit yɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ mais sisan a yɔrɔ datuguna minnu ye n ka album ni fɛn bɔ hakili tɛ a yɔrɔ in na kosɛbɛ bilen bon olu y'a bɔ donc dɔnkili in bɔra a ye sanga sɔrɔ fo ka na dédicace kɛ ka succès sɔrɔ ka voyage caman sɔrɔ a kɔnɔ tabarikala voilà donc après olu ka yɔrɔ datugunen ko marché tɛ yen kosɛbɛ nana di mɔgɔ wɛrɛw ma olu fɛnɛ sɔrɔla k'a bɔ n ye donc olu kelen k'a bɔ n ye donc n ye album 1,000 commande k'olu fɛ ka taa n'o album ye n bolo Canada n taara festival dɔ la Canada donc n taara n'o album 1,000 ye donc o 1,000 bɛɛ sanna yen Canada donc o fara olu yɛrɛ ta ninnu ka ɲa donc n nana n'a wari ye k'a d'u ma donc ne kan ka min sɔrɔ a la u y'o di ne ma donc n ye nafa sɔrɔ a la
tabarika ali bi album ya be circuler la tabarika tunne do doni folon quoi okay ambe kukubla anga tungaranke ula ni wakatina parce que ni ikera artiste ikera jili anga ikera nyamakala yere ni tara kokanana ita doko malien ya yere kadi fika se kokanana anga malien de munu be no vraiment ou be valeur do ou be valeur do kanya makala la ou be do ka artiste la donc ala ka tunga jawla ko nyuma senga na ba mali ba kono tene ambe takanya fe namu bara ngono namu fen jumende be ko mali tene nyamakala ya yere kono nyamakala ya yere la fe mi be ko mani ni oui hypocrite adi wow yeah hypocrite neti hypocrite de fe nyuma fo nyana juguma fo ko fo ngono juguma fo ko fe suno ne tene refle jugutene la ko disa ne be fe be kadni bana wanya nyine ala fe dinye dongodo ndawuda mbaye wude nyine ala fe ka jogo flasiri alai ala ni ne be fe ka ke asiri de ou bien ni be fe ka ke nyongo ya bontu suguna nte fe ka do ada fe tabarikala ala ko do amene nina ya rabbi tena jiya bara o bara awo moko be ala deli ni ala ye no yake ni be fe ka ni fenge sinima siningene ali ni neti aka fa ko ni tene noyi jamana kono don bulu tene yera balmana sinjo bulu eka o revue jume ni ala ye se no ne ka hereke ni alibi ka temeninga dem sere munu be yala la parce que ni ne yere borambe mobli kono o be bol do were be tellement ne yere remarqué no anga sra fe kana gribu de numbulu nu ni ka mobli dro ne ka mobli fa arana lala ado mesega minyi grebula abe ni ala de c'est pas la peine ngansi ko beautiful donc ni hero soro mbe fe ka hine olula folo yera de nani ani walide na hina ala ki sara nina ya rabbi ika o ngani anyumana parce que ni kera muso yodro fika hina ni ma songa hina mo tala mo te hina yera tala donc ala ka o lanyini sabati nina ya rabbi tene ha metale nyafe ibaronde sisa no fanu ye fendo de foni awo ko ni tene sira ni ka tene nyininga de nere ko ngone bi no nyiningali ke chukoti uko ne dunkan jija ko ne ga ni nyiningali ngere awo cameraman musuma were ya follow uko awo kali yere nye tene kasu ko ni ture bobo barake yoro la kana ko tene be boli de biri awo ka to ka saki mine awo kale ko ma se ko o famia ko ne ki nyininga ola e bo ke kada ko njumeleka ne bo ke ka barka ka sinduma aywa furu barka so barka ka sinduma o fene bala mais heureusement comme autorité Bamako ski baye touriste le me français mais abena betani mununke donc mbulu jakuya hey ayala dige mais mi fawye ayala dige boli ka sagi mine akana malo ya de tene ma fawye ni okay tene tlonte sebe kana tlonsa ale sisa non ne be fe ka don jeliya yere jeliya e fen jume tene bulu jeliya e muye utiarani jeliya e fen mi ne bulu ne ka famya la de jeliya e glani jeliya e glani tabarikala jelude amanga chinye jelude nyana amanga chiya jelude kanga fembe ni femfe chinye ndu jelude kango gla tabarikala mawo tene kunungo namu jelimso ana jatigi muso chela ani bi jelimso ana jatigi muso chela misaliyala jatigi muso na cheka kele jelimso ka roli e jumeede jelimso ka roli de ka kele ba aywa ka kele ba ni jatigi muso ni a chekele la jeli dano man ka yala ni nglaninte oni jatigi muso banadu na bana iba kede faka so uye ka roli ere de faka so kana to o furu duma ba ka tinye enyana nyame bulu tabarikala aywa atani fene faraka don taka awo o jeli muso ka roli tene bi baro yo mano wone bitama no wone alla kunungo awo yere dembayi nya sore be hina demsenuna demsenu ka ladon chugo kunu ani bi
parce que an bɛ actualité min na sisan nɔ n'i ye surtout musomaninw an don finiw an n'an tagama cogo an n'an kuma cogo surtout kuma cogo ladilikan jumɛn b'e bolo kunun ta ni bi ta tɛ kelen ye dɛ ko di sa kunun mara ka ɲi ni bi mara ye yarɔ parce que an ka denmisɛnninw bɛ télé lajɛ min na novelas ni fɛn kuntan ninnu i télé ninnu ni fɛn ninnu o kɛlen bɛ k'an ka denmisɛnninw tiɲɛ bi dɛ n'i kumana denmisɛnnin min yɛrɛ fɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'i m'a wolo awɔ n'i kumana den min fɛ a bɛ ko komi i m'a wolo tellement que film b'a hakili la tellement film b'a hakili la o kɛlen bɛ k'a hakili tiɲɛ ni m'i kɔlɔsi i den b'a fɔ i ye k'i m'a wolo dɛ ayiwa aw ye nin mɛn dɛ tɛnɛn sisan awɔ an bɛ taa an ka dɔnkili filanan na ma t'a dɔn o bɛna taa bɔ fan min fɛ o bɛna kɛ ture fasa ye wa ala wali n'an daminɛ sa parce que yarɔ i ko k'i ye bulamusoden ye caméraman ye bulakɛ de ye donc i bɛ dɔnkili bɛɛ da déjà i y'u fɔ fɔlɔ la parce que ale filɛ ale bɛ waso kojugu de i bɛ ale ka côté to yen awɔ kana ne bɛnkɛw ye dɛ bulaw ka côté tɛ se ka to yen dɛ tɛnɛ fɛnɛ tɛ faamu olu ye ne ka diɲɛnabɔ sababu ne ka kuma in faamuya sa ne kuma in faamuya o mais ni y'o kɛ n kana na dangani dɔɔni sɔrɔ ayi foyi tɛ nin ta la ni ko ne fɛnɛ ye nin batɔgɔma de ye a bɛ démissionner de ka bɔ ne ka batɔgɔmaya la i delila k'o ɲɔgɔn ye a ma deli k'o ɲɔgɔn ɔhɔ den min bɛ démissionner o kuma tɛ an k'an ka dɔnkili duman da i bɛ dɔnkili duman dɔ da an ye sa awɔ bulalu ye danda ma jasora nyana ma jamu jangoli meni sore kiriya musani noya musani wanja musa muribu ye sora bamadena ngolo wolo wa jelimuso yɛrɛ bɔra bulamuso saba la kuyate la bulamuso den tɛ tiɲɛ dɛ ayi bulamuso de y'a kali ko n'ale ma ɲa denangolo wolo kɔ a kɔnɔ ka tiɲɛ kabi ala ye bulalu ma denangolo wolo jelimuso yɛrɛ ma bɔ bulamuso saba la kuyate la kuku bulalu n bɛ bula ma kiliya musa kiliya musa noya musa wanya surubala magani marine taga musa mamari ngole koriya musa mamare surayi ale bulalu n bɛ soda ma jamu ɲankoli tasɔgɔbaya tanamutabaya fakoli kunba fakoli daba n bɛ soda ma jamu ɲankoli samarabadon ka bulalu kɛ senbati soralu la dɛ fugulambadon ka soralu kɛ kunbati soralu la bulalu alu fasa de filɛ bolo bulalu la baro ka di ɲɛ jugu ni ɲɛ ɲuman ni ne sigira ya bulamuso dɔ ye jigi ta ɲɛ awa sora cɛkura den sora kabi ne tɛ bɛrɛ ni si bɔ ka ne kɛ jelimuso ye bamaɲare madamu du musora sababuya la bulalu ka baro ka di tɛnɛ yɔrɔ caman tasɔgɔbaya tanamutabaya n bɛ nin sɔrɔ ye kiliya musani noya musani wanja musa ye sɔrɔ o sɔrɔ ba ye den ɲuman wolo sɔrɔ moribo i ka promo de ye nin ye moribo Sisoko nin ye promo de ye ta sinon nin wari t'i bolo dɛ a wari b'a bolo hali k'a da a ye den min wolo wari t'o sɔrɔ koyi a denmuso de b'aw bolo kɛnɛ kɔnɔ yan d'accord tɛnɛ naamu sisan ni ne ko n ko dumuni jumɛn de ka di tɛnɛ ye tigadɛgɛ n'a ka di ne ye dɛ ka gan kɛnɛnama wa a gan kɛnɛnama wa nugunama o ni ne y'a fɛn fɛn sɔrɔ tiga kɔni ka k'a la tiga ka k'a la dɔrɔn tabarikala ok tɛnɛ sisan dɔnkilida kununko dɔnkilida taga bolo ani bi ta taga bolo différence dɔ b'a la e fɛ wa wali a bɛɛ bɛ sira kelen kan différence dɔ b'a la ne bolo kunun dɔnkilida ni bi dɔnkilida kelenw tɛ dɔɔnin
inafo bi an man jok na mi tan jatugu dedi ame musique ta ambe balata ambe fembeta ka kla ka camera ta ka Facebook ta ka bladien be kai bokunu ta an koro na mbaw ulu kumita jatugu bare ni ngoni kelene ubu sigunu jatugu face à face uye wari duma uba fokanya uma wari duma uba fokanya chromaticel tala nin tala e kakla ka lebo tala o andun tabi na on tara ife ni ma warda ma amere bi klaka bodai aywa donc c'est pas la même chose c'est pas la même chose ko be no de donc o ba jira ka fo ko an wa bi trabolo awo a jengene do doni an ala jangala kle tabaraka segi koroluma an koro ulaje ka amba ulaje ulu ya ke chuga mina anyere ka ke uchugo yala aywa tene jamuka be fe kasi akunche roma awo ga yani uche ne be fe ka don tene yera ka single nunu ay single munu bo fasade ka cha ala wa dongli ni je de ka cha ala bo ne ka single munu boleno a fasade ka cha ala doni dongli ni je min bala teteme nani duruka awo yaro dongli dai akadi tene kojugu ibe ka awaleya nafa be ka soro ala nafa be ka soro ala ni nafa tala sab sa soro tene yabla ko disa tabarikala aywa tene sisa no bulake akoni kumani ne ya to kafo ngane seko tala na ba ndi benge ya an kumbe chuga mina donc ni ne benge fene matuka fo ka bara nyuma na so akote na noya wa mekele fiege ne benge de bia ne beto ko wele benge mo shita wele benge bi e pro mo bare gae ak mekele ya unari o bi fa afene ya soro ai de soro bi mi Allah ndesani tere ame donc li duma kelenda ko keka kena kunjenga yano che fulika mimbi bulu ika fanuye ani mamunu bekan laje ni watina ani anga tungarankiu surtout tungarankiu ni mafli eske donc li do tibulo tungarankiu kan tene ni ma fenge tungarankiu ya esa donc ça amake donc li fla yaro tungarankiu o karawe de tungarankiu ka donc li amo kunintige ka soroka wala bala me fulu ke sisano kune banda me baka bela jeni fu wakati na mogo be kana jeni wakati na kambe bela jeni fu ndesane ko ube kana je ni filimi yera kuma inkono ubi ni fenfe yera kuma inkono ndesane ni mbade musoka e filimi wallahi dabon kamate ndesane obsega do mo gasila asore ma dabwa kama wallahi donc ambe kalu barkale ni lani ambe suma seliba kalu la wallahi ko mo ni kuma nymanfo ala sigile no abita la urusila direct mo ni kuma jugu fene fo fene betade abita la urusila direct donc amba nyini amba don fe toujours anga kuma nymanfo nyo anga nymanfo nyo mo ni nyon ti anga kuma kolomla kuma kolon foy parce que ibado ko kuma kolon mine kadi ni kuma nyumai oui chien ide donc toujours anga kuma nyuma fo on to ka nyuma fo ali karsama ndi kuma nyuma fo karsama afama kuma nyuma fo karsama wanini mo sigira ye baro kai nye fembeke no bi faraka bo nyona fo karsa ay wanide kunna ni bara ibi ya fama ndesane ka fendo ke mo la kaso imada wa kama donc toujours ama ya fanyi ni anga ya fanyi ni nyoko fe nyoko gasila epi fembe mo la minti tai abiseka ke wa telabole kede wallahi ndesane ame nyuma siraka wallahi donc ame la me baka bela jenifu na fle baka ndesane donc na nyi fefe fo ya ni nyumandu akada ajarani ni chukumandu ukaya fama madabo kama abana wallahi katuloni yelake hukuma ameta tungarange ufiye sisa aena madidenu aena yabi malibadiara ale
Aina Mali denu Aina yabi Faso diara Aina yabi Maliba diara Sigika fodumbe jamana kono Hinne dumbe jamana kono Kateme dawerela Ka seda werema ida nyini nate mo nyini nado aina Maliba diara nyeni fola tungaranke be ndesani nyeni fola mali tungaranke be namo Malia me États-Unis ni France Chine, Canada, Dubai, Angleterre, France. Namo. Nyemi togo fo mami togo fo anga benga kekelenyi. Wallahi. Tubalu bulu tambara gila. Anyere de bambara gila. Wallahi. Ayena anga kekelenyi anga si anga foke anga benkola anga doda kelenfe anga jamana gila. Namanga jamana gila mo werete na anga jamana gila nde. Foka jinya wuli. Anga be anga kekelenye ane jeli kelenuye ane fa keleni bakelenye abana aina Mali denu aina yabi jamana diara yani anga dongle labana ni mami be feka tene yorodon tene be Bamako yano asigilendo Bamako o anga madam Touré faraka o ba toni sankoro ta were de kada ko jugu imanine tene fotoro banye ko ngani ngo madam Touré dro bisinga surir ni ngati ibeta yirima jo 700 donc wali kele nawe welele ke maliku na fonina o 700 misri kerafe ni sira endro ni to misri dar la kibete na ngati ka sunyini abana yoro dugumate tabarikala aywa ako de flani de nyo de fa nyana femi mana botene kula be ati dugo tene anga dongle laba ala kumayene kono farafina ya kumayene kono ko fawiye aywa on fana biya ila meni kama kumayene kono farafindenu kumayene kono ko fawiye kumate foni kuntala foite keni kuntala jamana du mamba mi chito eninye kumade oke wallahi kumate foni kuntala foite keni kuntala furu du mamba mi chiyeto eninye kumade oke ye kuma muneinya fobaga nyuma tewa ye kuma munei chinye fobaga jugutewa kumayene kono farafina ya kumayene kono ko fawiye kumayene kono tena min na le fleni tena ko indiara nyesa adiara nyere okay karibago nandu mani teme dagala doni yale totokola ni kunye anye dankoroba kene kono jena tike fembela jilimba dembangenga kuma de baba wulu ala kana kuma bado anda kuma te angala se auma j'espère que anye kuma munufo abinata au jimi srafe ni masayma anga jojo ana ane mami be nyogombulu no ye madame Touré tene kuyate nimbe kan chien folenga tena kan chien labaye amenyo soro dankoroba kene wera kono au kan be jien dundumando